wale ɲuman dɔn bɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye avril kalo tile 3 ye san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an ni wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waatu sele aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Mali armée dankarikɛ jatigɛ wale tigilama 50 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la Segu marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka ɲɛma état-major général des armées kunnafonitikɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ jatigɛ wale tigilama kulu dɔw kan u ka ladegelikan kɔnɔna na Marakala Segu marabolo kɔnɔna na arabado avril kalo tile fɔlɔ san 2026 min senfɛ an ka finitigilakaw ye u ka sanfɛ pankuru 2 olu lawuli walasa ka ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen la kodɔn cogo min na ni o kɛra sababu ye u ye dankari kɛ ni jatigɛ wale tigilama 50 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la. État-major général des armées bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye ko u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ani ka tatugu jatigɛ wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Alisa an bɛ to état-major général des armées ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye jatigɛ wale tigilama caman olu bɔnɛ u ni na ani u ka ɲɛma caman min senfɛ u ye dankari kɛ u ka mobiliw ani u ka moto caman olu fana na Kidal marabolo kɔnɔna na. Kunu alamisa avril kalo tile 2 san 2026 an ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko OCS olu kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ maa 4 kan ni olu ka baara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka ɲɛnaminimafɛn sɛnɛ Buguni marabolo kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilaka ninnu kɔni taara bɔ ɲɛnaminimafɛn foro de kɔni kan ni maa kofɔlen ninnu bolo min senfɛ u ye ɲɛnaminimafɛn jalen kulo 1 minɛ u la Sido dugu kɔnɔna na ni o bɛ Duguni marabolo kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. An bɛ taa Joyi la butigitigi dɔ ale kɔni minɛna ɲɛnaminimafɛn kɛlɛbagaw fɛ ni o ye OCS mɔgɔw ye janvier kalo tile 31 tɛmɛnen san 2026 u ka sɛgɛsɛgɛli dɔ olu senfɛ ni u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn comprimé caman o de kan ni butigitigi in kɔni bolo ni o bɛ tali kɛ tramadol comprimé 776 fo ka taa se comprimé Diazepam 561 ma ni o kɔni fana ye ɲɛnaminimafɛn dɔ de fana ye an bɛ wagati min na i ko sisan ni butigitigi kofɔlen kɔni bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan mina an ka finitigilakaw bɛ kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni i kɔni minɛna ni wale jugu ninnu na ko i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. Walasa ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka sɛnɛkɛlaw tɔgɔla jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o ye comité de l'agriculture ni a bɛ wele ko SENA olu ye u ka lajɛ 19 la ɲɛnamaya ni o ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa bolo ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ni lajɛ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'u ka san tɛmɛnen sɔrɔ jaabi da an ka jamana gouvernement ɲɛmaa kulo kan ani kura minnu bolodara ka olu ɲɛfɔ min senfɛ an ka sɛnɛkɛla ninnu ye u ka wasaw jira k'a fɔ ko salo sɛnɛw olu kɔni ɲɛna ko sabula ko min kɔni bɛ dun ko olu sɔrɔla fo ka dɔw olu yɛrɛ fana bila fɛn min ye an ka jamana sɛnɛko minisiri ni o ye Ibrahim Samake ale y'a jira k'a fɔ ko ale ni laɲini caman olu waleyara ko a laɲininen don an ka jamana sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u cɛsiri kosɛbɛ hali bi yaasa dun ka fa ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na mina an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye sɛnɛkɛla ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ kosɛbɛ u ka jaabi ɲumanw olu sɔrɔli la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu
ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Niger jamana kɔnɔna na Niger polisiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye binganikɛla kulu dɔw minɛ ni u ka baara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ min sen fɛ Niger finitigilakaw ye tɛgɛda kɛ sefa wari miliyɔn 13 suɲɛni kan ni maa kofɔlen ninnu bolo mina u ye sifinaka dɔ minɛ ni a si kɔni tun b'a jɔ san 18 o de la ni sɔmi kɔni kun kɛra la ka telefɔni caman suɲɛni minɛ a bolo o de hukumu kɔnɔna na u ye cɛ dɔ fɛnɛ minɛ ni ale kɔni kɛra sababu ye ka dankari kɛ a dɔgɔni o de ka ɲɛnamaya la an bɛ wagati min na iko sisan ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen min Niger kiritigɛlamaw ka bolo kan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati in na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilo olu la aw k'an bɛɛ kunnafoni di kura nataw olu kɛnɛ kan.